be magazine de Mali la jaba be la jeli aw bismillah ka revue de la presse ka min be ke awbal mem sono de muso fe bi magazine du Mali sans fait revue de la presse ka sa anga kuna funi ya kun fola la sa wi kene yako anga ta uko buna kunka koni ya ta ka laje a kene yako mo koni uye la delikan ani chitike kan koni utaro bla no ye fasum kulubali alega tabali sans fait ça mi koni na sa uya yira ka fo ko a ko caman be no lubugu nyate maka wati temenuna ku ga lainun kaka sabati walma barablanchari koni ku goni minota ku la o barasa o ko koni benaka be juma temeni ma juin kalo kle wolon vla samba fla an mwan saba min koni na sa utara koni udama kashi ku ga kuma kan kata da ministre mi ga barako benno na fo mo ministre du travail et de la fonction publique et du dialogue social mi e préavis no ye kangarai ka la sama mi wani ye bara blanchari o ko konna sa plasma o mo koni nga ko buna kunga sa ya yira ka fo ko luka kuma senna ko kun folo koni ko o yete dorede o luka layini munu tumbe no wati temeni unna ko layini sabati layini chama be ni no ko otiga sika sabati oluwa ko bara ko buna kunka min koni ya ye ka fondo luma mi na be fo mo ko fond aso min kon medi fonction publique ale ko buna kun fene kon ka o ko koni nu tigera ka be kabini novembre kalo samba fla ani mugan fla o temenona ko bara ko masika la nyana boka beni a wati wiye ko liyo ko mumuti ko o blatinto wa fene ko dore o be no e ka régularisation de la situation fonctionnaire ko mi koni o fene yi ko fene koni o masika bara mi koni o bara bulu koni kunu duna ka beni samba fla tan shegi samba fla an tan kono to wati wiye o fene masika la bara ko fene masika nyana waya o koni ko o bebo luka lainin konna laini chama koni ko o bolu ka ko ulu konna la o ko konna sa uya ko kon be kun furi saka be mima no ye plateforme de syndicat de la santé du Mali ou koni ya yira ka fo ko lubna bara blanchari ke mi meta keme ani mwa o bonyangola na be fo ma ko 5 jours wo koni ka be damne juin kalo kle bisaba ani kele samba fla ani mwan saba fukata se utu kalo kle nani ma samba fla ani mwan saba ba wa o mi fleni e katna dab mo kele mare ka be da ke Mali ali jamana Mali dugu be konna kili oluka bara de umbi yoro abena ki ayro fantan nani bela konna o wati kilo na sa placement mo fen olu ya yira ka fo ko lu koni ta koni ko e bara blanchari wati koni to olu na wati lade bar sabula ko olu koni ngalainu koni ko o masabati bada olu koni olu tina bara nu olu tina nundu bada wa koni ko mi koni flesa koni tasuma koni wilile anga ministre so fla olu koni ni nyanche munu koni olu bora ka sigi sisanno u ka sigili siège u gasa min koni ni ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social na le fasum kulubali fokata se minga bara bolo benno chargé de la santé no ye colonel Assamba Diallo Touriye koni maflan no koni ka akomna ke bara yi min koni obetaka fini jamantigi no ye anga kenya tigila mawoyi oluga bara blanchari la ko o bara blanchari munu fle ka koni meta jamana den kelen be ka nyakumu ga bar sabula ko fantan koni otonyone be akula ko sebe ni tuye sebe mbola malijeti mawbulu buba ni ale ka fasiri malijeti mawako bura kisa Amidou litimo mawka ko buna kuga Amidou Keita ni ale ka fasiri ka ngata koriko ale konna la sa koriko koni mi koni na kera nyangata baye sante menu na sa samba fla ani mwan fla la sa nyangata mi koni na kera korsena la kilin beka korsena yoro la sa mi koni kulu marfati gidameleke maw koni ulukunye karike maw chama ngari furula no yo koriko yi fukata si femseni chama koni duna korila kata se reji kan kasara munu kera sababu ya kama chama koni ka ubone uka korula sa ukera samba fla ani mugani fla la sa deme mita kun nyashine ko aduma sa no kunye milliard sefa war milliard konoto murumuru keme konoto ani bisaba ani sheki ko konta hunde ko diuma wala sa wa se ku deme to min akula sa mi directeur de la production de la CNT ale koni aya segi kanya fo wari koni abena dunda munu fede aya segi ka abela jirinya fo waka ko mi fleka abena di juru dilla ni bara ukera sanna tawla wala sa chukum na abse
ka sara cogo min na ka bɛn ni 13e session ye sa min kɔni n'o kɛra conseil supérieur de l'agriculture olu ka ko buna kun ka sa an ka jamana ɲɛmaa kɔni n'o ye Asimi Koyita ye ale kɔni kun b'a ko buna kun ka a y'a yira k'a fɔ ko ni wari min bɛ ka taa k'a di ko ka dɛmɛ de taa k'a ɲɛsin u ma kosɛbɛ walasa cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na bari sabula ko kasara kɔni o cayara kosɛbɛ min kɔni na Moro Jakite n'ale encadreur de la CMDT ye ale kun b'a ko kɛnɛ kan leader n'o y'u ka PDG ba yɛrɛ sa Nango Dambele ale fɛnɛ tun b'a ko kɛnɛ kan kosɛbɛ min kɔni olu kɛra san 2022 olu la sa a y'a yira k'a fɔ k'ale laraweli minnu kɔni bolo da min kɔni y'a ye minnu bɛ yen nɔ ni kasara kɔni donna olu ka ko buna kun ka sa ko n'i y'a ta hectare o hectare k'a bɛ taa hectare 129 ani 971 ko olu kɔni k'olu de ka kasara kɔni k'olu bonyara fɛnɛ sa min kɔni o bɛ taga Sikaso yanfanw na 300 ani 40 ko olu bɛ Sikaso maraw olu kɔnɔna la sa fo ka taa se Kucala ma sa ko 700 ani dɔɔni o kun b'o ko buna kun kan kita o ye 20 olu mɔgɔya ye sa Buguni fo ka taa se 18 ani murumuru damadɔni na fo ka taa se Fana ka taa se zone WHVN ma caman kɔni olu ka terrain kɔni olu kasara ni ko in na kosɛbɛ n'o y'u ka kɔri furu ye o tiɲɛni min donu ko sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko o min filɛ nin dɛ k'a wari tɛna ta ka di mɔgɔ si ma maa o maa bɛ yen nɔ k'e kɔni ko kasara ma don e kun ko wari in kɔni tɛna ta ka di ma n'o ye dɛmɛ min bɛna taa k'a ɲɛsin kasara donna minnu ko k'u bɔnɛ u ka baara bolow la k'u ka sɛgɛn n'u ka wɔsi ka tila ka n'u bɔnɛ a la ko wari in bɛ ta k'a di olu de ma walasa cogo min na u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na wa CMDT ma ɲɛma a kɔni y'a yira k'a fɔ ko wari sabiya min fɔra k'a bɛna d'u ma de wari in kɔni a baarali ma daminɛ fɔlɔ wa wari in ma se ale yɛrɛ jufada la fɔlɔ n'o ye ka CNDT ale jufada ye a ma se o la fɔlɔ kuma tɛ ko ka taa fɔ ko k'a di ko wari in kɔni mana se olu kun waati o waati olu b'a tila ni maa kɔfɛlen ninnu cɛ kasara donna maa o maa kun walasa ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na bari sabula k'a kelen kelen bɛɛ ye denbayatigi ye ni tun ye sɛbɛn bɔra le témoin maaw bolo Amiru Keita ale ka fasiri don n'an bɔra yen sa an bɛ don le challenger maaw bolo Dirisa Togola ni y'ale ka fasiri k'an ka taa yɔrɔ jumɛn Jara transport ko ɲe Jara k'a bɛ yɔrɔ jumɛn ni waati kofɔlen na sa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni kɔni kun ye kari sewalenba ye bari sabula ko maaw kun b'u ka voyagew kɛ a ko la kosɛbɛ n'a bɛ f'o ma ko Jara transport ko ni waati laban in na sa ŋunuŋunu kan caman yɛrɛ kɔni tɛ ko a dɔw bɛ fɔ dabarajɛ yɛrɛ la panparapa ko o kɔni o bɛ ka taa k'a ɲɛsin ni société ba in ma sa société min kɔni bɛ yen nɔ ka ale kɔni ka baara kɔnɔna la sa kasara kɔni n'o ye siraban kasara ye o saba kɔni o yera o dɔgɔkun kelen ale kɔnɔna la min kɔni kɛra sababu ye maa caman bɔna ni na wa fɛnɛ maa caman kɔni o jogina a ko baara la wa fo ka taa se baganw fo ka taa se bolomafɛn caman olu tiɲɛna a ko la sa min kɔni kɛra k'a sɔrɔ Nje Jara ale kɔni n'ale ye Moribo Jara ye ala ka hinɛ la ale ka tiesa ale ka ko baara bolo la ko yala o cɛba in yɛrɛ k'a bɛ yɔrɔ jumɛn ka sɔrɔ a tɛ ka baara bolo ninnu ta a sen fila n'a bolo fila la cogo min na walasa cogo min na maaw ka jogininba in ni ka siraban kasara in bɛ se ka dabila cogo min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ siraban kasara kɔni a donnen bɛ ni maa kofɔlen ninnu ka ko la kosɛbɛ ko k'a daminɛ ka bɔ Bamakɔ ka taga Segu yanfanw fɛ ko ni mobili bolila ninnu n'o ye car bolila ninnu k'u ta a kɛ dɔɔni dɔɔni koyi k'u bɛ taa viw cogo min na u bɛ tɛmɛ de i n'a fɔ san megeriw bɛ tɛmɛ cogo min na i ɲɛkɔrɔ dɛ ko ni maa kofɔlen ninnu ka mobili boli k'an ye o de k'a kɔni ka a ko kɛra kasaraba ye waati tɛmɛnenw na sa min kɔni na maa caman ni bɛ ka siran ka don kari ninnu kɔnɔ tuguni bari sabula ko kari ka ca nka ninnu ka kari kɔni ko o kari fɛnɛ kɔni ko ye kari sewalenba ye ko yala k'u ka maa minnu bɛ yen nɔ n'o y'u ka mobili bolila ninnu ye n'a bɛ fɔ o ma ko chauffeur ko yala u tɛ ka auto école de kɛ wa yala u bɛ ka kari kɔnɔ mobili boli de kɛ wa k'u ka se ka bɔ ka fɔ jamanadenw ɲɛna cogo min na walasa cogo min na u bɛ se ka baara bolo ninnu ta u bolo la cogo min na bari sabula k'a ko kɛlen bɛ jimanfuya ye u tɛ ka a ko kɛ ni baara yɛrɛ kɛ hukumu kɔnɔna n'a bɛ fɔ o ma ko professionnalisme k'o kelen k'o tɛ mobili bolila ninnu na
barisabula ka akola koni ya ta ka laje jara transport koni ale nana cogo di kale nana Moribo Jara ale ka baara bolo di la koni cɛba in kun ye cɛba cancalan ye dɛ barisabula ko Fana koni o bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ barisabula Fana kɔnɔna la a kun bɛ mobili boli kɛ nino ni o ye maa wɛrɛw ka mobili ye depuis a sifin Moribo Jara ka kɔni toro la sa a bɛ mobili boliw kɛ ka bɔ Bamakɔ ka taga Lome olu kɔnɔna la sa o hukumu kɔnɔna la a sera ka wari minnu fara ɲɔgɔn kan cɛba in yɛrɛ kɔni nana a to a la mobili san n'o ye kari ye ko o bila yɔrɔ kan fo ka taa se camion 10 ma cogo min na ka a yɛrɛ to a ta k'o da o la cogo min na o talen k'o da o la waati min na dɛ cɛba in kɔni ale miniji dɔgɔyara o waati min na a ka baara yɛrɛ sifinnaw ka ko o bɛna a baara yɛrɛ daminɛ ka a bɛna a sewa cogo min na ko cɛba in kɔni tanyara ale tanyara kɔni k'a to je jara o bolo sa jakuya a b'a ta barisabula ale ye fa denkɛ kelen ye a kɔni a ye baara bolo ninnu ta nka ko depuis fɛn baara in yɛrɛ de dira je ma fɛn kɔni sewara n'o ye société in kɔni a ɲagari la nka ko kasara min kɔni bɛ ka don kun waati kofɔlen na k'a bɛna kɛ sababu ye ka yɔrɔ in bin ko kɔni ko kumakan bɛ kɛ ka ɲɛsin je ma n'o ye u ka kuma bolo ye ka ɲɛsin a ma a ka se k'a ka maakofɔlen ninnu n'o ye chauffeur ninnu ye a ka se k'u labɛn cogo min na min ye auto école la n'o ye an ka mobili digiyɔrɔw ye ka se k'u bila ka taa yen cogo min na walasa u ka se ka formation ɲɛnama sɔrɔ cogo min na ka se ka na maaw boli lafiya kɔnɔna la ani fɛnɛ k'u bɛ vitesse min kɛ n'o ye ka taa i n'a fɔ san megiriw u k'olu dabila sira kan barisabula sira kana o ti kulonkɛ yɔrɔ ye maaw ni ne b'i kun n'a fɔra ko maa 100 o n'a bonya ko o bɛ se ka k'e kun mobili kɔnɔ e bɛ taa kulonkɛ olu ka ɲɛnamaya la cogo min na ka a ko o ma nɔgɔ kosɛbɛ a caman yɛrɛ kɔni na mobili bolila ninnu yɛrɛ fɛnɛ kɔni olu bɛ bɔnɛ o ni na ko ka se ka baara bolo dɔw ta cogo min na nin ko in bɛ se ka dabila cogo min na maaw ka siran dabila jara transport ale ɲɛ cogo min na nin tun ye sɛbɛn bɔra le challenger maaw bolo Dirisa Togola ale ka fasiri don Amedi studio tamani maaw ko buna kun ka ko ni cɛba dɔ kɔni ale kɔni n'a den kɔni olu de fara minaka ale kɔnɔna la cɛba in kɔni a n'a den u bɛ taa san 10 o bonyankun na sa k'u kɔni fara fali kɔni kɛra juma tɛmɛni min kɔni kɛra cɛ 2 olu fɛ sa cɛ 2 ninnu kɔni k'u nana bolimafɛn sen 2 de la ka na u balamini ni cɛ n'a denkɛ ni cɛ waati min na dɛ ka sina k'u bɔnɛw ni na bagan min kɔni kun b'u bolo o waati kelen na dɛ ka bagan ninnu kɔni bɛɛ cɛ ka taga n'a ye waati kelen na a bɛ kɛ waati min na k'a ma kɛ maa ɲɛna wa maa tɛ se k'a fɔ kun kelen min na u y'a kɛ ko ni mɔgɔ minnu nana baara juguya ninnu kɛ a ma dɔn u bugunatigɛ jɛ kɔni o ma dɔn wa fɛnɛ u y'a kɛ kun kelen min na o fɛnɛ ma se ka dɔn nka ko laraweliw bɛ sen na min bɛ se ka to cogo min na ninnu bɛ se ka nɔda cogo min na u ka se ka nin baara jugu dabila cogo min na minaka a n'a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen na Tamani mɔgɔ ko kɔnɔna la hali bi biennale 2023 an bɛ taa o ko bunakun kan min kɔni n'o bɛ ka kɛ an ka jamana ale marabolo 4nan na n'o ye Moti mara ye sa ko a kɔni a ko cayalen don sewa ko caman kɔni o bɛ ka kɛ yɔrɔ kɔfɛlen na ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman kɔni o taara a ko kɛnɛ kan n'o ye seko n'a tigilamɔgɔ ani dɔnko tigilamɔgɔ caman kɔni b'a kɛnɛ kan dɔw ta kun ye walasa u ka se ka jɔnjɔn saraba cɛ cogo min na ka na n'a ye nka dɔw kɔni olu ta kun to ye ko dɔw ta kun ye walasa Moti bɛ se ka dɔn a ka seko n'a ka dɔn ko olu la cogo min na o hukumu kɔni kɔnɔna la sa maa caman kɔni olu fɛngɛna olu tɛmɛna scène sanfɛla la walasa cogo min na k'u ka seko ni dɔnko k'o yira an ka jamana marabaaw la barisabula k'a yira la k'a fɔ k'olu fɛnɛ caman kɔni tun bɛ a ko kɛnɛ kan fo ka taa se an ka kotigi gale ma n'o ye Shogɛl Kokala Mayiga ye ale tun bɛ yen kosɛbɛ a n'a ka maa caman olu tun bɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko nin baarabolo yɛrɛ kɔni a kunba kun ye tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔna la wa maa kelen o kelen tɛmɛna k'i ka seko n'i ka dɔnko yira i b'a ye a kelen o kelen bɛɛ ka kumakan ani ka kuma se o ye bɛn ani kelenya o bɛ se ka taa ko o sabati bala cogo min na Mali bɛ se ka lafiya cogo min na fo ka taa se a kɔrɔnfɛlaw ma lafiya da kelen bɛ se ka don Mali kɔnɔ cogo min na ani ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin an ka furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ma u bɛ baara bolo min na ko baara ɲɛnama don barisabula lafiya bɛ ka na dɔɔni an ka Mali ale kɔnɔna la nin tun ye studio tamani maaw ka ko sa biennale ko ale kun kan ni bɛ dasigi an ka bi revue de la presse la min kɛra aw denmuso fɛ bi tarata juillet kalo tile 11 san 2023 aw k'an bɛn waati wɛrɛ